Biyetenendo ye Novembre kalo tile 3 san 2025 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sen telimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Mali jamana bɛna yɛlɛma kura don a ka sɔrɔ ko bunakun kan don n'a nataw la. Bari ka d'a kan bi tɛnɛ Novembre kalo tile 3 san 2025 a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ lithium bɔyɔrɔ dɔ ye ni o ye mine de lithium de Buguni SA kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ Galana ale kɔni barow bɛna nun don ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaa ka yamaruyaw ni a ka kuntilennaw ye ni o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye ko nin lithium bɔyɔrɔ kura in ko nin bɛna k'a filanan de Golomina kɔfɛ k'a bɛna kɛ sababu ye ka Buguni mara kɔni yanga bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya kuranko nasiraw fɛ. Bari ka d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali bɛ ka a jɔyɔrɔ bonya diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na. Bari ka d'a kan ni fɛn nafamaba in ni o ye lithium ye ni dɔw ko a ma yɛrɛ sanu jɛma a nafa ka bon kosɛbɛ kuranko yakuyali la jamana kɔnɔna na. Jaraba hɔrɔnya nasiraw fɛ sɔrɔ ko bunakun kan Mali jamana bɛna jɔyɔrɔba sɔrɔ o siratogow fɛ ni baara kura in sera ka boloda ka ɲɛ Mali jamana kɔnɔna na. Kunu karidon n'o bɛnna Novembre kalo tile 2 ma san 2025 ka sanga ni an ka finitigiw ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankurun dɔn minnu kɛra sababu ye ka Bamaji tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kɔni ye min bɛ sirakɔrɔ Banumaya fan fɛ Golonina lamini na Buguni marabolo kɔnɔna la ko jaabi kunfɔlɔw y'a yira k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛ pankurun kɔni kɛra sababu ye ka Bamaji tigilama caman to sisi la ani tɛgɛdara u ka manamafɛn caman kan. Tɛgɛ dara sterni dɔw kan minnu tun bɛ ka taa yuruguyurugu siraw fɛ an ka kin caman na polisiso ɲɛmɔgɔw fɛ ni o bɛ tali kɛ Sulemani bugu, Ntabakɔrɔ, Musa bugu, Sogonikɔ ani Kalabankoro. A yirala k'a fɔ maa minnu sen yera nin ko in na o dɔ bɛ tali kɛ Giranw ani Pompisiw fo ka taga se chauffeurw ma. Ka sanga ni kunnafonidilaw olu ka lakana sabatili o don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali ni o ye Journée internationale de la fin de l'impunité pour les crimes commis contre les journalistes. Karidon diɲɛ seleke 4 tɔnba ni o ye Nations Unies ye ale ɲɛma ni o y'a secrétaire général ye Antonio Guterres ale ye wele kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke 4 maaw ma yaasa u ka se ka journalistes n'o ye kunnafonidilaw ye olu ka lakana sabati min b'a to u bɛ se k'u ka baaraw kɛ ka sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ a la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. O kɔnɔna na a ye lasɔmini kɛ gɛrɛgɛrɛw la minnu bɛ se ka kunnafonidilaw sɔrɔ u ka kunnafonidi jɛlen o ɲinini sababuya la n'o dɔ bɛ se ka tali kɛ niniw la n'o dɔ bɛ tali kɛ bagabagaliw ka taa se kiriko bunakun fo ka taga se farikolo ɲaŋiniw ma ni o ye attaque physique ye kasɔrɔlen o ni nimatɔrɔ ni o ye torture ye. A ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan yaasa maaw ka hakilina di lafiya kɔnɔna na o bɛ se ka yakubaya cogo min na ani fana ko kunnafonidilaw ka se k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ jɛlenya kɔnɔna na ani fana ko maaw ka se ka tiɲɛ fɔ jamana ɲɛmaaw ye minnu bɛ fanga la nin waati kɔnɔna na yaasa jamana ka se ka jɔ tiɲɛ kan. Nin ye kibaruya duman ye ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan Gawo mara la a bɛ ye k'a fɔ bɔ kɛra dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira dɔw kan Gawo ni o ye mini ye u ka sigidalamaw fɛ Telemsi o dugu kɔnɔna na. Mali finitigiw ka tɛmɛ ni u ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye ni o ye sirajɛ maaw ye olu kɔni bɛ ka taji donni ka na Gawo marabolo kɔnɔna la o kɔni barow sabati lakana kɔnɔna na Octobre kalo tile 30 tɛmɛnen u ye citerne 20 bɔɲɔgɔnko olu kɔni dɔdɔ ni ka lakana sabati ka se ka don n'a ye marabolo kofɔlen in kɔnɔna na yaasa yenkaw u ka taji sɔrɔ nɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u tɛmɛna ni Niger ni Mali dancɛw ni o ye Lamɛnzaka ye yaasa ka se ka Gawo mara o lasɔrɔ ka se ka taa ni taji kɔni di Gawokaw ma. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw de ye. Nigériya ni États-Unis jamana cɛ a bɛ ye k'a fɔ Nigériya jamana kɔni ye États-Unis dɛmɛ sɔrɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ in bɛ don Bamaci wale kɛlɛli o hukumu kɔnɔna de la hali n'o y'a sɔrɔ dɛmɛ in kɔni kɛra bagabagali dɔw kɔfɛ minnu kun taara ka ɲɛsin Nigériya jamana ma États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ. Ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen telimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.